ni waati in na donc n'u kan ka kɛ Faransikaw fɛ yen nɔ mois de juillet do ka don mois d'août kɔnɔna la an nana cɛ n ko y'a fɔ n ko Mali kura ballontan kunda a daminɛ ni denmisɛnninw de la dɛ stade du 26 mars kɔnɔ nana an tɛ sɛgɛn ni kuma in fɔli la dɛ Sénégal taara an minɛ k'an dasi u fɛ yen 3-1 nana n'a ma gagné Bamakɔ yan dɔrɔn a banna denmisɛnw nana n taara ɲɔgɔn ɲininka o ko nana gauche ka kuma in bɛ n kɔnɔ hali bi a ko Sule wallahi bilahi an bɛ qualifié ka taa JO la Sénégal ka 3-1 kɛ an na Sénégal a ko k'a bɛna gagné Bamakɔ yan a ko Sule wallahi bilahi an bɛ qualifié nana o dun y'a fɔ o y'a kɛ dɛ wa a ma da qualification ma a yɛrɛ bi kelen don a donni match la Mamadou Sangare Gauche nana n'u ka de karamɔgɔw labɛnw tɔw kɔni b'a la ka sabati cogo min a bɛ ka sabati ten Mali kan ka déplacer n'o ye U23 ye ka taa Ouzbékistan min nana tout frais pris en charge par l'Ouzbékistan 90% olu de bɛ fɛrɛ bɛɛ ta olu de y'a invité ko an ka taa badenya dolantan kɛ an bɔlen kɔfɛ mun ye Japon nana an b'a fɔ an kan ka taa Ouzbékistan a bɛ kɛ mun ye u ka dugu min ko Tashkent match kan ka kɛ yen de an b'a fɔ min ye juin kalo tile 7 ka na min ye a tile 10 na donc an bɛna badenya dolantan 2 kɛ a badenya dolantan na an kan ka taa ni dolantan 22 de les U23 22 a 22 la nana an ye ɲininiw kɛ i b'a dɔn joueurs nu caman bɛ yen u bɛɛ bɛ congé la donc caman bɛ Bamakɔ yan donc délégation ba bɛna bɔ min ye Bamakɔ yan yɛrɛ de ka taa u ni Conti ni a ka adjoint Liza ani Bougadar ninnu ani Binafu ninnu u bɛɛ u kan ka bɔ yan de ka taa nka u tatɔ nana sɛbɛn loko minnu bɛ jouer so yan olu maa 3 b'a la loko maa 3 olu kan ka sɔrɔ a la lisi kɔni b'an bolo mais an b'a bila n'i y'a waati sera an b'a fɔ sinon dimanche nata fédération bɛna publier a ka page kan donc an b'a fɔ coach ma a n'a ka staff ko u bonne chance maintenant an bɛ mun fɔ ka fara kan jeux préparatifs de o tiɲɛ dɛ mais k'a fɔ ko jamana ye k'u k'u kɔfilɛ ko an tɛ segin an tɛ ɲinɛ dɛ k'u kɔfilɛ mun ye U23 staff la nana dɔ kɛra dɛ ne m'a bila baara la a bɛ wɔsi la waati min na i kan ka sara o waati dɛ u ka dɔ filɛ o la olu dɔrɔn tɛ dɛ parce que olu ta de bɛ sisan an b'a kuma fɔ sinon cadet ni junior ninnu bɛɛ u ka dɔɔni bɛ yen u k'a lajɛ u ka sara dɔw kɛ surtout ani seli yɛrɛ a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ a bɛ dɔgɔkun 3 dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔn bɔ a tɛ 3 bɔ kosɛbɛ u k'a lajɛ jamana k'a lajɛ cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini a la sinon o don ministre tun bɛ an ka fɛn na journée porte ouverte de rugby la ne ko rugby manu maa si tɛ foronto dun ne da ye bi ministre bɛ aw yɛrɛ bɛ yan aw yɛrɛ ka jigin ka taga ci fɔ o taara ci fɔ a yɛrɛ maintenant n bɛ yɔrɔ min apprécier a ko la ministre ka jaabi la a ye jɔn ko ala fɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la bi rugby manu a ɲa ka ciw mɛn a mɛnna dɛ a mɛnna n bɛ k'a ka ciw mɛn nka ko bi ko gɛlɛya kɔni bɛ yen a ka miliyɔn 10 min bɛ yen k'a b'a lajɛ kalo 2 kalo 3 kɔnɔna la n'a bɛ se ka baara min kɛ k'u ka miliyɔn 10 ne ko ni hɔrɔnka yɛrɛ k'a b'a lajɛ a yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ yen mais Sule o de don n'a bɛ yen a ka di n'a tɛ yen a ka fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ yen nka a bɛ sɔrɔ kuma jumɛn an bɛna a lajɛ n'a bɛ sɔrɔ cogo a tɛ yen tɛ a bɛ yen o a bɛ sɔrɔ waati min na sinon a bɛ yen o miliyɔn 10 jamana kuturu a ye nana i fana sa Eric tatɔ k'o ye priorité ko de ye o de la ko ma ko n'a bɛ yen o kumana an bɛɛ tɛ maliyɛn kelen de yan an bɛɛ tɛ drapeau kelen de kɔrɔta la munna e bɛ ka dɔw ka prime ko kuma fɔ o la ka sɔrɔ dɔw ka prime tɛ o de man ɲi o ko de man ɲi o de man ɲi a tɛ yɔrɔ ye o de o a bɛ yen a bɛ kana fɔ k'a tɛ yen sa a b'u kun n'i ko k'a tɛ yen dɔrɔn a bɛna kɛ fa a bɛ yen o ka fɛɛrɛ de kɛ o k'o sara sinon ministre fana bɛ fɔ dɛ nana ni mɔgɔ ye mun kɛ n'a ka ɲi i k'a fɔ dɛ rugby san 2 an tɛ rugby kɛ nka a nana sa ka ko nɔrɔ sigi baaraw daminɛ journée porte ouverte ni fɛnw bɛɛ kɛra donc vraiment a bɛ fo Konor président fana bɛ fo nka Konor ka mandat bɛ ban ni kalo in tile 31 dɔ bɛ fara kan parce que a fa bɛ ban sinikɛnɛ sa kɛ sinikɛnɛ don wa a bɛ ban o la Adama Kone n'a ka maaw donc an dalen b'a la peut-être dɔ na fara kan tuguni parce que sati ni réglé dɔ bɛ fara kan parce que baara ma ban sati ni règlement bɛ olu kan ka kɛ bureau fana kan ka sigi donc dɔ bɛ fara kan dɛ ka dɔ fara kan pour que o bɔra ka sigi joona championnat ni fɛnw ka daminɛ o tɛ ni ko ye gɔrɔni de ye quoi parce que ko i bɛ to ça c'était entre parenthèses i bɛ to yiri bolo dɔ la ka dɔ minɛ ni mi farati ni porokotora ni i tɛ porokoto donc an tɛ ka yiri bolo minɛ sisan nana an ka taa équipe nationale A kɔnɔ Eri Seguchel ale n'a